Balima Agnokma, très urgent. Balima bien vendredi 21 novembre 2025. Balima ou Assimi Goïta de flèche à Tanti Bla. Kokata ngini Sénégal fait koni Sénégal bise kuka sorasu Bla kana Mali deme escorte là. Mali Sénégal koko ayi. Pour le moment Sénégal ma sonde. Mali de flèche à ta deme ngini Sénégal fait. Mali on mène à révélation bardo kebi. Madame Dambélé Madina Sissoko. Nous est général Darou Dambélé Moussoui. Assimi Goïta Tanti. Mouyanga Kaïsra war bedun kaban. Peu. Madame Dambélé Madina Sissoko. Assimi Tanti. A Bengue Moussoridou. Maléon. Assimi de Chikata Sénégal. Aïe Koumaïna me Munkara de Maléon. Assimi et Madina Sissoko de Blakata Sénégal. Madina Sissoko Tale Sénégali. Ani Sénégali. Ma ba chamani nyoganye. Uka port directeur ou. Ani uka ministre des transports ni feng. Anolu moko ba chamani nyoganye Sénégal. Madina, parce que Sénégal de ko yere sur la chukuna mena bela jere fo yele ba kono dibi. Mali ka conteneur baf la ni ko de be Sénégali. Mali décelé me katuta. Au akli ba la compagnie portière do wula kubena barada blani Mali. C'est-à-dire que personne de bunyanuma. Mali Sénégal chauffeur murutile me koutena Malla. Chauffeur étranger au remorque de kumena Malla. Il y a plusieurs choses qui font que problème créera. Un d'abord, yani Madina Sissoko Gata, au Aklibala, ou la compagnie maritime d'eau qui est communiquée de la commune Barada Blani Mali, à cause de l'insécurité. Parce que Mali a mené un début, Mali décède à tout temps. Et puis insécurité fana sera là. Bon, chauffeur moun frakangana. Bina jaraka mogo ye Sénégal chauffeur mogo do mine ka tla ku bla ka kangar da Sénégali. Koni Sénégal chauffeur kele yira Mali kono kube Sénégal attaqué. O jatike be Sénégal là pour le moment Sénégal maso. Ndaro ni Sénégal be so sinde ngo fana foka daka. Sénégal chauffeur ko kutena Mali. Mais yano ka ke folo, yani bloqué si yere ka ke. O que décision kololota ko ka mobulu sanfela koko karsoro teke. O idée maja Sénégalais parce que Sénégal ka mobile ou te sokunma. Sénégal commencera ka muruti mais ou kuma muruti farda 100%. Mo ku muruti lendo. Ko kaisra fana mai. Sénégal kun commencera ka muruti fana. O ka soro bloqué si makede. Parce que mo ga ku nga kaisra glan. O Assimi Tanti de aller de wardu. A photo flene Madame Dambélé Madina Sissoko. Donc au bela de la temene ko fe ka bala bloqué si fana na dola. Bloqué si donné Malien daga wula songala mai Sénégal yera sera ema aman debu de Côte d'Ivoire sera de fait don Sénégal sera tegele yere do complètement anga produit pharmaceutique wo anga produit alimentaire wo pour produit électrique wo o ba de be Sénégal a tekana malla Sénégal souffre ko kutena malla nebe mu fo Mali dutiki bengena na obi se aita nyoboro saka bla ka sokono de mega chien blende fo ngana walai Mali ka fen chama bo Sénégal di sisa ko to be ka gelea de nabi na ka mo be ka ko to gelea ka ta fedi Sénégal sofer go ko ay koltena donc maintenant ça Madina Sissoko Tale Sénégali ani Sénégal ministre ye nyogonye ani Sénégal comment on appelle là port Nyamogoba ani délégation weraw anuka syndicat ou ka gros porteur syndicat o Nyamogoba oni Madina Sissoko nyogoy Madina Sissoko kuma kabe Sénégal deli alakama ko Assimi Goïta ko kabu deli alakama ku ga frère sugu beke ku karani minaw nye Mali kono ko Mali armée bu escorter Sénégalais ko kuma da Mali armée la ko parce que anga sitarnu be jeni ko yera nyaba wuyi kuma da Mali armée la Madina Sissoko kuma ko tiere ka fo ku mo be Sénégal yera de ga demela ko Sénégal armée ko Sénégal sura su kana ko kana Mali deme ka escorte ke Sénégal ko aish Ima Madina Sissoko na fo ko way ko Sénégal ko ka ba akli jagabo tere ye karo de duma karo de dira Madina Sissoko ma Sénégal ko kus takata kol teda Sénégal ma so bulu Sénégal ko insécurité be malla ko luka chauffeur kelentena parce que Sénégal gouvernement buka chauffeur ou fait Sénégal gouvernement buka jamana kono dum fait ou pour le moment ou maçon
ko lutuka jamana dondi fagali foima kutake asimite ka moko baka fo diago ya kake ya parce que a desera Sénégal ko pour le mako ayi depuis Sénégal sofaru menana kubla Sénégal syndicat sofaru be murutira ne ba mo fo Mali sofaru nyana na ba ni fe ay barajo diago ya te kaka taka citerne wallahi ni moko tara ni sarabila yere fa Sénégal sofaru murutile no ne ku tena madina tara ku deli asimi u deli ka assurance suko be do mason ko Sénégal surasu kana ko Sénégal surasitena Sénégal ko kollu ko surasu da do ni kella ko bina jaraka moko be taka Sénégal fana attaquer Oluma sont pour le moment. 6 ans. Moune kera 6 ans. Ou tagale. Ou idée comme on appelle là. Sénégal ou ka sofer ou minali mounou kera. Ou Sénégal yere toere be mourouti ka takafe. Donc madina ko ale tagale ko ou ko kubu réflexion tede. Madina tagale ou ya madina le ko Sénégal sera soutena. Awa nou ko be sur la moufea. Ou aglitala. Uga compagnie maritime munu be port la ou kungo uga port fenga nunu ko ka bara dabla ne Mali ou ga décision ta Mali e négociation ke Mali ko kale beta fere sugu be ke kaka mina umbe ka be nanui Mali jigi kuye munye a jigi la tege Assimi Goïta jigi la tege rabide jigi la tege mainde c'est Mali jigi kuye munye sa tata Sénégal de négocier 600 anga conteneur munu be Sénégal bi se ka nanu le Mali kono tugo ya mina ne Mali kalo saba de stocku te kadu Malien chamante ni kalama. Produit pharmaceutique be ni ka dese Mali kono bi. Mogo be bana soni be ke faral furate soro. A bebo Sénégal di. Presque à 80 ou 90% bebo Sénégal di. Awa ou flene de ta chugo tula. Mali tse ka tuta. Mali tse ka tuta Sénégal de kumise ka nanai. Sénégal fana ko non ko alete nanai. Ko parce ko insécurité be Mali kono. Owa ira ko mogo mun go kube bara ko Sénégal oba ira ko Sénégal port bena fermer malla ala teme o korobo de ira san parce que Mali ka minon keleme ka Sénégal ka port fa be fa ou tekata besrane be katakata ninte citerne de cette fois-ci ninte citerne ni ermarku ka baradi les gros porteurs donc on est quel est le problème yebi donc anga stocku fen be a be bloquer le Sénégal bi a cité ka se kana Mali kono bi. Donc ni fana adama crise ndodi. Umata fo tele la kuni MSA moko bena ani Semak moko bena compagnie maritime munu be port ni fo naka anga minon fenge SPD. Awa oluk Assimi jigi kumbe munka ou négociation ke munka parce que ali Mali opérateur économique chama be ka décourager ku ka minon tekana ko na chuko tala parce que insécurité bi. Ou bolla bri kata Sénégal ko ko aish. Ko Sénégal ka surasu da ko kan deme Sénégal ko petu ko teke Assimi jigla teke ka jugunde ko Assimi Goïta ya medro ko Assimi ya kungolo menere ka ki yuru ka binduguma debi madina be Sénégali Assimi Goïta be sella ka do dun ka baraw beke ka saraka sugu be bo ba blé saka blé misi blé ayi hali ye so blé saraka bo tangi ibe janfa kan ala bi jigi teke ka ta fedi a benin koraneche atinya ibulu foga ni saten ya bulu wallahi billahi ne ba do de kala kana male on toni sekende la ni masaka jugu blari ka jamana kuna be katandi ima ndato u bolla katafo oni kono ku perlembe oni beka barake male ma planning famia u perlembe oni beka barake to warede CEDEAO mogo wole ko Mali deme sino Burkina te Niger te ube feka akina fo uni CEDEAO mogo ka jeka escorte ke ube fere sano CEDEAO surasu de ka Assimi deme kaka minon escorté beso mina bebe ka muruti kuma insekere de folen flo nyanata Madina Sissoko tara ayi ngali ke aywa atara ayi ko indabo fefe kama shimanya voilà koni Sénégalais o madame Mali sarasula ko Sénégal surasu kana kuba deli Sénégal surasu fe ala anakira kama kuga Mali deme ka deli sugu beke umason pereso sugu be de bukambi ora tu tara fo oni kono ku u perlembe uni beka barakere u be deli de la sanu be deli u deseradi u seru dambere la bi hakemai malen chama sigilembe chama boloko abe sumaya no ati sumaya o atobe kala kata fedi
wallahi ne adamaden munye adamaden ko ka révolution ke e ko chwe ni somo ko wardu Assimi Goïta ya tantim blakata ni ne Mali anga 16 ou entre 18 milliards ni muso nanga wardu milliard ta ani ko ka bedun akele ya bedun Assimi somo ko de be ka Mali na folo chwe bi ala bi se ka here ko ya masake na ka ke jamfay ala ba kalama de dima Assimi ma famille halibi Abena Famadona Domini Bitikle, ça va être trop tard ce jour-là. Oro ko saba fa fali Mali surasu nyana ayen dégager gaboy. Anya bula tukuni ko Burkina surasu tara ko be sikasu. Utara ko Burkina surasu be sikasu ha. Ko Burkina surasu nana, Niger surasu nana, nebe mu fo NDC mo nyana. Mali siterni bulo nebe conseil mun dawma. Aw kana so ngabini piège kono. Ima Sénégal Sénégal mobile bolla be bana kutena malla. Sénégal gouvernement fera murutira pour le moment de antaro ni be mena. Pour le moment Sénégal gouvernement ko kwa ishi. Ko fleni. Mba nyini Mali ima utara luluni sigaso dugumbe ko luluni utara ni Burkina surasu ye ani Niger surasu ye pour que dron chauffeur ka foko ko lala ko alhamdulillah ube ka unegendi nala o chaka do chauffeur aka do ka mobili kono kabeta Côte d'Ivoire ko ka ta carburant takana ni mogon baw jeni billahi ni ala na krache ube ko do ka garange mamuda baguluka na o fefe sara billahi talla mo mo foko do ay refa aben ala na krache Sénégal chauffeur depuis Sénégal chauffeur na kubla depuis binaka mo Sénégal chauffeur na kubla o li barajo Sénégal gouvernement ko ka jo parce que olu buga jamano don fait mais anga président ka jamano don fait et puis dutigi bekataka malo kaba dumuni fan bekata dumuni sanga blay fe billahi wallahi nye Mali kalo sabadi e réserve be ni gaba e réserve fe be ni gaba doni me ka tien de fo yana ute ka tien fana me ni yaro carburant kola ne ko ma ngaka carburant chama sanga blaw fe ngo carburant me na dese chama ne soso ambe choko jumebi awa dumuni ngo dese be na Mali ko no ala teme ayta dumuni sanga blaw fe de Assimi deseradi Assimi be bolbol la Assimi ne be ka kashibi Assimi ne be ka boli cede o no fe bi Allah Assimi kera fade una cede samarai tout moria ka bekele politicien mai M5 mai mokoshi mai surasu de kai surasu de fleur fangala kuy awande be ka ke ni ma de ka ke jamana président lila Assimi ini bara nyo de fode ni Assimi ne be ka Mali jo tien de ka ala ka barga do ila mais ni be ka jo galunga ala ki libu ne be ni do dongo do Mali nga do mine na Assimi Goïta ni be tien de ka ala ki ke kalo yele ala ka Assimi jugu be malu na Assimi be tien kan de mais na Assimi Goïta ni janfa de ke Mali ko la ala ki lebu madeli ga da président ka jena jere du ko lenka ala ki lebu ka juwani faronatai ala ki lebu ka juwani karafitai ni be galunka mais ni be tiene ka ala ki ke kalo yelenge ni be tiene ka mais ni be galunka ala ki lebu ne be down torne mais ne se ko tungara fana ni Mali kanun te ne se ko tungara la ala kana hera kene fana mais ni Mali kanun benna ala kana sangorota ala ka barka do ne kuma kana ne be tiene ka mais ni men galunka ala kan lebu bega foko amina nasim be galo kala ka simi fana libu yar do flate temoka sin dali men yarla kuma bela jelen flo nyakoro ka fo nyana information mi kumbe ka fo bela jelen nyana ode ni marina bora kana galon tege bamako kono ko Sénégal ko kabi réfléchi de Sénégal ko kumena jatimine de Sénégal ko ka te Sénégal ko ka te ka sobe korote awamada Mali armila parce que ferendo de bubulu nous nyabala mogo be ka muruti côté do beta kodo glan nous yo kodo glan ni mogo be ka muruti do beta ko wera glan u nyabala sa siterni sofaru be nyini ga muruti siterni bol la sanno parce que bina jara bora si la bol la bri hay non si ça keni sécurité kay ayasi sura sudana u flene luluni u bena nga siterni supate ala karawchi billahi ta ima u yani jesu ko be ke jara transformation u go irisi nana japonais ko sura sudana irisi ko sura sudana jara transformation jara transfer ala ka barka do ila wallahi memu fo sitane bu lonyana nu yaw negen wallahi alni jien surasi alni armée américaine takadasi ma teka aka fe a sécuriser me ka tien de fana atisi wallahi na do na kono ba fa ne de be ka tien fana de ala sakaw so aw shigana sitarni buli ala kaba kana buli akuka dinen te fa kasa
Nous nga sarate adama de unila. Wallahi. Sorasi chauffeur be mun autour blala. Ou klale chantage la, ou kele ka Abdou Niang mogolangolo mboku bla. Nous flene ali refa Assimi Goïta atado yi. Ala tseka baraka do mogo model la quoi. Aw soferu chama sara, men galon tera ka nor awla. Aw sofer munu be ka sa, aw sofer kele tera ka quoi galon tera ka nor awla ka obo mali tel la iba fo zoom. Hey! Anga video blata. Ala ka here ke mali. Donc an kene information di soro. Namen fo yana bi. Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, wari no arabe Senweb application télécharger. Na Senweb application télécharger abene ka corps ngodo urgent 10 € be no ya renta. O ko fa baka bank information be du. Aw so mo be Malla Sénégal Korbar Cameroun abul ko orange numéro ta nu to ko be 40 ka na wari ci ba so orange man la sur place. Wari ci go fala to do be gele sara wari ci go fala na sabana bada 1,99 €, 2 € keme fala do de kunda ka be ciao.